cɛ caman bɛ yen nɔ u ka teli dilan sanfɛ ni an b'a wele dunukɔrɔni ni tubabukan na an b'a wele éjaculation précoce walima éjaculation prématurée o degun bɛ cɛ caman kan bi u t'a dɔn u bɛna kɛ cogo min na nin video in na n bɛna sɔrɔba cogo 8 min n'o fɔ o ye ani fana tamasiyɛn min b'a la walasa k'a dɔn n'a sɔrɔ e y'o cɛ sugu ye walima ni t'o ye walasa ka se k'o dɔn o t'a bannen fana ye kɔlɔlɔ minnu bɛ n'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na video in laban na fana n bɛna kɛwale 10 min n'o fɔ e ye kɛwale 10 min n'i y'o matarafa e ni éjaculation précoce e n'o bɛ janya ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye dilan teliya ye walasa kɔɲɔmuso bɛ se ka nisɔndiya cogo min na an ka daminɛ. N'a foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛ la n'i y'a nin video in kɛ ka d'a kan degun bɛ cɛ caman kan u ka duw kɔnɔ ka sababu kɛ dilan teliya ye a ka di cɛ caman bi dilan teliya in ka se ka bolo mɛ u t'a dɔn u bɛna kɛ cogo min na muso caman yɛrɛ bɛ yen nɔ a ka d'u ye k'u furu sa bi ka da cɛ ka dilan teliya kan ka d'a kan u bɛ nafa min kɔ dilan sanfɛ u tɛ k'o sɔrɔ o dilan teliya in n'an b'a wele tubabukan na éjaculation précoce walima éjaculation prématurée bamanankan na yɛrɛ mɔgɔ caman b'a wele k'a fɔ ko dunukɔrɔni o dunukɔrɔni ni o bɛ fɔ cɛ ma n'a sɔrɔ dilan teliya bɛ cɛ min na min n'o de ɲɛfɔ ye o nafa kan bɛ ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna a bɛ fɔ ko cɛ lawaji k'a bɛ na joona yɔrɔ min na ni a bɛ fɔ éjaculation précoce k'o bɛ cɛ la n'a sɔrɔ a caman na ni cɛ ye kafoɲɔgɔnya daminɛ i b'a sɔrɔ lawaji bɛ na joona walima a dɔw la sɔn ka kafoɲɔgɔnya daminɛ lawaji yɛrɛ bɛ na ka sɔrɔ a yɛrɛ ka laɲini tɛ nka éjaculation précoce i k'a dɔn k'a fɔ suguya 2 don a fɔlɔ n'o ye éjaculation précoce primaire ye o bɛ fɔ n'a sɔrɔ cɛ daminɛ wagati don a ka cɛya daminɛ wagati don ni a bɔra cɛya denmisɛnninya la n'a bɛna balikuyali daminɛ a caman na a ka kafoɲɔgɔnya fɔlɔ o dɔw la lawaji bɛ se ka na joona caman b'o jate bana ye ka sɔrɔ o tɛ bana ye mɛ tagalen ɲɛfɛ a bɛ dabila walima n'a sɔrɔ cɛ min yɛrɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ i y'a sɔrɔ i ye kafoɲɔgɔnya yɛrɛ daminɛ k'i ye caman yɛrɛ k'a la fana mɛ n'a sɔrɔ i siɲɛ fɔlɔ don i ni muso dɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i siɲɛ fɔlɔ don ka s'a ma o dɔw la lawaji bɛ se ka na joona ni olu sugu kɛra siɲɛ fɔlɔ la olu tɛ baasi ye o dɔw tɛ bana ye ka d'a kan wagati o y'a sɔrɔ i giringirinbagatɔ don a nege b'i la k'a kɛ donc o bɛ se ka kɛ sababu ye n'i y'a daminɛ dɔrɔn a bɛ na joona ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ a dɔw la siɲɛ fɔlɔ la mɛ kɔfɛ a tɛ kɛ tuguni o kɔfɛ tuguni dɔwɛrɛ bɛ yen nɔ n'an b'a wele éjaculation précoce secondaire n'o ye 2nan ye o 2nan ye jumɛn ye o bɛ fɔ wagati min na n'a sɔrɔ cɛ ka lawaji a bɛ na joona nka o bɛ kɛ daminɛ wagati min na n'a sɔrɔ cɛ a ka cɛya daminɛ na balikuyali kɔfɛ i b'a sɔrɔ a ye wagati jan kɛ san caman kɛ ka sɔrɔ a tɛ a la a dɔw la i b'a sɔrɔ a ye denw yɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ a t'a la nka kɔfɛ a bɛna daminɛ kɔfɛ dilan teliya in bɛna daminɛ ni dilan teliya in daminɛna o la ka sɔrɔ a dun t'a la ka kɔrɔ a bɛ fɔ o ma éjaculation précoce secondaire n'o ye lawaji nali teliya n'o ye dilan teliya ye min nana kɔfɛ ka n'a sɔrɔ nka o caman na n'i y'o kɛtɔ la ye a bɛ se ka kɛ bana ye i n'a fɔ prostate i n'a fɔ infection walima i n'a fɔ hakili yɛrɛ la o bɛ se ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen fɛ mɛ walasa i ka sɔrɔ cogoba ninnu dɔn e ka video lajɛ parce que n bɛna tɔw ɲɛfɛ ye tagalen ɲɛfɛ nka i ka dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ min n'i ka lawaji bɛ na joona ni e bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a b'e la n'a sɔrɔ a t'e la ma dɔn i hakilina dɔ sɔrɔ ka ban nka walasa i ka se k'a dɔn k'a sɛbɛntiya yɛrɛ k'a fɔ k'a b'i la walima n'a t'i la n bɛna fɛn 3 fɔ i ye o fɛn 3 in n'i kɔni y'o dɔ sɔrɔ i la dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ ko ni problème n'o ye éjaculation précoce ye k'o b'i la n'o ye dilan teliya ye o b'a jira k'a fɔ i ye dunukɔrɔni ye i bɛ hakili to nin kuma in na n'i y'a mɛn ka nin fɛn fɛn fɔ ka d'a kan n bɛ k'a fɔ i ye walasa i k'a faamuya i bɛ hakili to kosɛbɛ nin video in na ka d'a kan cɛmusoya kuma caman b'a kɔnɔ nka a fɔ kun ye walasa i k'a faamuya walasa i bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ i ka faamuya ɲuman sɔrɔ ni bana in kan ni o ye tɔɔrɔ ye min bɛ se ka adamaden sɔrɔ walasa i ka se k'a dɔn halisa n y'a fɔ cogo min na tamasiyɛnba 3 min ni bɛn'o fɔ ye o tamasiyɛnba fɔlɔ i b'a sɔrɔ dɔw la n'i ye kafoɲɔgɔnya daminɛ kafoɲɔgɔnya daminɛlen kɔfɛ miniti 1 a cayaliba ye miniti 2 ye ni lawaji bɛ na o b'a jira k'a fɔ k'e ka teli dilan sanfɛ a fɔ i ka teli dilan sanfɛ dɔwɛrɛ la n'o ye 2nan ye teliya bɔlen kɔfɛ a dɔw la yɛrɛ sɔnni i ka kafoɲɔgɔnya daminɛ i b'a sɔrɔ lawaji bɛ se ka na k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma foyi daminɛ k'i to bololakaran na waati na ni lawaji nana k'a sɔrɔ i ma daminɛ fɔlɔ a bɛ fɔ o ma k'o ye dilan teliya ye o fana y'a tamasiyɛnba dɔ ye a tamasiyɛnba wɛrɛ ye mun ye tuguni n'o ye 3nan ye i b'a sɔrɔ ni waati na k'i bɛna kafoɲɔgɔnya daminɛ walima kafoɲɔgɔnya daminɛlen kɔfɛ fana i ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ lawaji bɛ boli ka na a yɛrɛ ma hali n'i b'a kunbɛn cogo o cogo walima n'i b'a bali ka na cogo o cogo a tɛ sɔn balili ma a bɛ na i seko t'a la yɛrɛ a bɛ na donc o ye tamasiyɛnba 3 ye n'i y'o dɔn o fɛn fɛn dɔn i yɛrɛ la o bɛ se ka jira k'a fɔ k'e ka lawaji k'a bɛ na joona n'o ye o b'a jira k'a fɔ éjaculation précoce n'o b'e la nka n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min na mun de bɛ se ka na n'a ye fɛn 8 min ni n ko n bɛn'o fɔ e ye
n'o ye sɔrɔba cogo seegin min ye ni walasa i k'o dɔn n bɛna o ɲɛfɔ i ye o fɔlɔ i kan ka min dɔn a bɛ se ka sɔrɔ hakili fɛ ni n ko hakili o bɛ se ka sɔrɔ ko caman de fɛ fɛn o fɛn bɛ se ka hakili degun i n'a fɔ miirijugu hamikojugu jɔrɔw siranw ninnu bɛɛ de b'a la ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni lawaji bɛ se ka na walima n'i bɛ yɔrɔ yɛrɛ la fana yɔrɔ min na n'i lafiyalen tɛ walima yɔrɔ min na n'i bɛ yen nɔ i perese ka bɔ a yɔrɔ la joona i bɛ fɛ ka tila joona ka bɔ a yɔrɔ la donc o la lawaji bɛ se ka na joona k'a sɔrɔ hali n'e ka laɲini tɛ o bɔlen kɔfɛ filanan o ye kulusijala gosi n'an b'a wele impuissance sexuelle caman b'a dɔn lamɛn sisan an b'a wele dysfonction rectile n'o bɛ cɛ min na n'o ye kulusijala gosi o fana bɛ se ka na n'a ye o bɛ sɔrɔ mun fɛ n'o y'a sɔrɔ cɛ k'a fɔ e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i ka cɛya kan ka baara min kɛ cɛya kan ka wulili min kɛ fanga t'a la walima a tɛ wuli yɛrɛ ni e sera k'i kafoɲɔgɔn kɔnɔna na n'i sera k'i jilaja a ka wuli dɔn dɔrɔn i b'a sɔrɔ a caman n'o bɛ mɔgɔ minnu na n'a wulila fitinin dɔrɔn u b'u teliya k'a kɛ walasa u ka tila joona dɔn walasa cɛya kana na sa ka sɔrɔ u b'a la u kana na maloya o musow ɲɛnɛ o la lawaji bɛ se ka na joona o bɛ se ka sɔrɔ cogo dɔ ye sɔrɔ cogo wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye sabanan ye i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u nege ka bon kojugu i b'a sɔrɔ cɛya nugu na n'an b'a wele dilan a ma nɔgɔ ka fɛn na walima ni muso magara dɔn dɔrɔn lawaji bɛ se ka na o fana bɛ se ka k'a sɔrɔ cogo dɔ ye a sɔrɔ cogo wɛrɛ mun ye tuguni n'o ye naaninan ye adamaden farisogo hormone dɔ b'a la n'an b'a wele sérotonine o sérotonine n'ale dɔgɔyara adamaden farisogo la o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka dɔw sɔrɔ a duurunan i k'o dɔn kosɛbɛ o nafa ka bon walasa e ka se k'a dɔn ni seegin dafalen sɔrɔ o duurunan o ye génétique ye n'o ye bɔkolo ye a bɛ se ka sɔrɔ bɔkolo fana fɛ donc scientifique y'a yira sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ o fana bɛ se ka lase dɔw fana ma o la e seko t'o la o fana bɛ se ka kɛ o bɔlen kɔfɛ a wɔɔrɔnan o ye bana dɔw ye n'o ye fololabanaw ye n'an b'a wele hypothyroïdie walima hyperthyroïdie n'o ye cɛ sɔrɔ o fana bɛ se ka na n'a ye a wolonfilanan o ye nɛrɛlabanaw ye n'o ye fasalabanaw ye minnu bɛ se ka cɛ sɔrɔ fana n'an wele sclérose en plaques o fana bɛ se ka na n'a ye a seeginan n'a sɔrɔ funu ni o ye cɛya yɔrɔ dɔw sɔrɔ cɛya minɛnw lawaji bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ i n'a fɔ prostate n'a ɲɔgɔnna ninnu n'a olu sɔrɔ o fana bɛ se ka na n'a ye walima ni infection ninnu n'o ye sugunɛ tɛmɛ sira walima cɛya lawaji tɛmɛ sira ninnu n'o y'olu dɔw sɔrɔ o fana bɛ se ka na n'a ye ninnu ye sɔrɔ cogoba seegin i bɛ se ka min dɔn minnu bɛ se ka lase cɛ ma nka ni lawaji nali joona n'o ye éjaculation précoce ye n'o ye cɛ sɔrɔ kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ na ni degun ye e yɛrɛ kan fɔlɔ ka da a bɛ kɛ sababu ye k'i ban i yɛrɛ ye i dali min k'i yɛrɛ la a b'o bɛɛ dabila a bɛ kɛ sababu ye ka na ni dusukasiw ye hamiw ye jɔrɔw ye siran yɛrɛ a bɛ se ka na n'o bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka na ni bɛnbaliya ye i ka du kɔnɔna na ka da kan muso bɛ min kɔ e yɔrɔ e tɛ ka se k'o kɛ a bɛ na ni furugufurugu ye i ni muso ɲɔgɔn cɛ a dɔw yɛrɛ bɛ laban furusa ma ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka denko gɛlɛya k'o lana furu kɔnɔna na i k'o dɔn ka da kan e kan ka min kɛ i tɛ ka se k'o kɛ lawaji kan ka se muso kɔnɔ a dɔw la a yɛrɛ sɔrɔ a tɛ se muso yɛrɛ kɔnɔ walima a bɛ na joona min kɛ a bɛ se ka na ni denko sɔrɔli gɛlɛyali ye donc n'i y'a kɔlɔlɔbaw ye fana i ka min dɔn min bɛ se ka na ni densɔrɔbaliya fana ye o ye kɔlɔlɔba ye min bɛ cɛ caman degun fana donc o b'a yira k'a fɔ ni taamasiyɛn minnu ni bɔra k'olu fɔ ka tɛmɛ n'olu b'e la donc walasa ka kisi ni kɔlɔlɔ ma ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa i bɛ se ka kisi a ma cogo min na nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ n y'a fɔ n ko fɛn tan n bɛ n'o fɔ e ye o fɛn tan min n'i y'o kelen-kelenna dɔn a bɛ se k'i nafa kosɛbɛ walasa n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min na e kan ka min kɛ walasa a kana na ni kɔlɔlɔ ninnu ye n bɔra ka min fɔ o dɔ ye mun ye kɛwalew de don n bɛ n'o fɔ o kɛwale fɔlɔ i k'o dɔn o ye kɛwale dɔ ye n'an b'a wele stop start ye o ye mun ye i b'a sɔrɔ n'i ye kafoɲɔgɔnya daminɛ i bɛ min kɛ n'i ye kafoɲɔgɔnya daminɛlen kɔfɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ lawaji bɛ fɛ ka na waati na k'a fɔ i nege wulila ko lawaji bɛ ka na n'i sɔmin'o la dɔrɔn i bɛ kafoɲɔgɔnya jɔ n'i ye kafoɲɔgɔnya jɔ o la i kana foyi kɛ a dɔw la i bɛ se k'i sigi i yɛrɛ ma walima k'i da ka dɔɔni kɛ k'a daminɛ walima i bɛ se ka bololakaran kɛ n'o ye préliminaire ye i bɛ se k'o kɛ wala o kɔfɛ tuguni i bɛ tila k'a daminɛ o la lawaji kan ka na teliya min na o bɛ sumaya a filanan o ye kɛwale wɛrɛ n'an b'a wele stop sikisi o ni stop start u ka surun ɲɔgɔn na n'o ye fɔlɔ in ye o fana bɛ kɛ cogo min na n'i ye kafoɲɔgɔnya daminɛ ka wagati kɛ n'i y'a k'a fɔ lawaji bɛ fɛ ka na wagati min na i bɛ i jɔ n'i y'i jɔ i bɛ mun kɛ i bɛ cɛya nunkun yɔrɔ n'an b'a wele de dilan o dilan in i bɛ i bolo kɛ tantɔ i bolo denkɔni fila in ani nin ani kuturuba in i b'o fila i b'o kɛ ka a minɛ i b'o kɛ ka cɛya nunkun minɛ n'i y'o kɛ ka cɛya nunkun minɛ i b'a bisi fo ka seconde 20 kɛ n'i y'a bisi ka seconde 20 kɛ seconde 20 mana dafa i b'a bila o tɛ tɛmɛ wagati kunkurunin kan
n'i y'a bila o la kɔfɛ i bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ a caman na lawaji nali a bɛ sumaya kosɛbɛ. A sabanan o ye ne ye kafoɲɔgɔnya daminɛ e kana kɛ teliya la i ka kɛ basigi kɔnɔna na i kana perese i ka kɛ dɔɔni dɔɔni ka taa o b'a to lawaji nali fana bɛ se ka sumaya. A naaninan lahalaya dɔw bɛ yen nɔ i kana olu ta ka da lahalaya dɔw bɛ yen olu bɛ se ka lawaji nali teliya n'an b'a wele tubabukan na position donc n'i y'a k'a fɔ lahala n'i y'a ta k'a bɛ i nege bonya kosɛbɛ ko lawaji bɛ na i k'olu tali dabila. A duurunan i ka lahalayaw ta lahalaya minnu ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ni lawaji nali bɛ se ka sumaya. Misaliya la i b'a sɔrɔ cɛ bɛ se k'i da a kɔ kan k'a jan muso bɛ se k'a sigi a sanfɛ o la lawaji nali bɛ se ka sumaya wala muso yɛrɛ bɛ se k'a da cɛ bɛ se k'a da sanfɛ o bɛ se ka kɛ ni lawaji bɛ se ka sumaya. I bɛ hakili to kosɛbɛ a fɔ kun ye walasa i k'a faamuya a b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na depuis video daminɛ na walasa kɛnɛya kuma de don walasa i k'a faamuya a fɔ kun de y'o ye sinon fɛn wɛrɛ tɛ. Maintenant o ye duurunan ye n b'a dɔn i y'o faamuya. A wɔɔrɔnan i kan ka min dɔn i ka mɛn préliminaire la n'o ye a daminɛtɔ le bololakaran bɛ kɛ kafoɲɔgɔnya daminɛ la ni caman b'a dɔn i bɛ mɛn o la kosɛbɛ. Ni mɛn'o la o ka ɲi nɔ kosɛbɛ ale bɛ se ka kɛ sababu ye ni muso yɛrɛ y'a ɲini fɛ walima k'i k'a daminɛ o waati i b'a daminɛ o la muso bɛ nafa sɔrɔ ka d'a kan e b'a daminɛ hali n'i ye miniti 2 de k'a la walima n'i ye miniti 3 de k'a la basi foyi t'a la muso bɛ nafa min kɔ a b'o nafa sɔrɔ o la i tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ i ka furu kɔnɔna na muso tɛna bɔ foyi kalama hali muso bɔra a kalama a tɛna kɛ kubaya bolo ka d'a kan a ye min kɔ a bɛ k'o sɔrɔ. Donc i bɛ jija o yɔrɔ fana na. A 7nan o ye e kana sɔn cogo si k'a fɔ ko nin b'e la k'a sɔrɔ lawaji bɛ na joona n'o ye dilan teliya ye k'o b'e la k'i b'o k'i kunna donne ka i miiri la kojugu ka i yɛrɛ jɔrɔ n'i ye kafoɲɔgɔnya daminɛ i bɛ siran i bɛ jɔrɔ voilà i bɛ halina dunun ta ka bila i kunna i kan'o kɛ i k'i yɛrɛ labila i k'a kɛ i b'a fɔ foyi tɛ yen nɔ o nafa ka bon kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ni lawaji nali n'o bɛ se ka sumaya. A 8nan i ka ɲɛnakili nka n'i bɛ ɲɛnakili kɛ i kana ɲɛnakili kɛ disi la walima da la i ka ɲɛnakili kɛ kɔnɔbara la. I bɛ ɲɛnakili min kɛ kɔnɔbara la o nafa ka bon kosɛbɛ nka ɲɛnakili kɛli kɔnɔbara la bɛɛ tɛ s'a la mais walasa i ka s'a la a ka nɔgɔ mɔgɔ ma mɔgɔ minnu ni u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'o ye sport ye o b'a jira k'a fɔ i ka sport kɛ o nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ n'i bɛ kafoɲɔgɔn la i ka ɲɛnakili kɔnɔbara la o nafa ka bon kosɛbɛ. A 9nan e k'a ɲɛfɔ i kafoɲɔgɔn ye i k'a fɔ k'a fɔ ni min filɛ nin n'o ye dilan teliya ye o b'e la a ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ ale k'a dɔn k'a b'e la o nafa ka bon kosɛbɛ o b'a to e ale fana bɛ lafiya a b'a to dogonatigɛw ɲɔgɔn cɛ a b'a to aw bɛ cogo min na o la a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ halina na a bɛ baro kɛ o b'a to a bɛ ta ka bɔ i kan i bɛ se ka a kɛ degun b'i kan n'o ye halina degun ye o bɛ ta ka bɔ i kan o sigi dɛmɛ kosɛbɛ. A 10nan n'a bɛ cɛ la i kana sigi so i ni furuɲɔgɔn walima i kafoɲɔgɔn i ka jija cogo bɛɛ lajɛlen na a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ min bɛ k'a kɛ ni kun de b'a la o ka dɔn ni kun yɛrɛ t'a la k'a fɔ a bɛ hali fana la o ka dɔn walasa a ka se ka furakɛ cogo min na e ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ. N b'a dɔn n ye min fɔ fɛn tan min fɔ sisan nɔ ani sɔrɔ cogo min b'a la ani taamasiyɛn b'a la n'a sɔrɔ a b'i la n'a t'e la i y'o bɛɛ lajɛlen dɔn. O kama ni video in diyara e ye e kana taa yɔrɔ jan n'i ma bɔ video in kɔnɔna na e ka j'aime ta i ka yira n na k'a fɔ video in diyara e ye o fana bɛ courage donna halisa ka video caman kɛ walasa i kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan i k'i abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i ka j'aime ta i ka cloche notification i k'o ta i kana ɲinɛ cloche notification tali kɔ walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ se k'o lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. O t'a bannen i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'e ma kɛnɛya kan ka d'a kan yan nɔ n tɛ fɔ kuma foyi kan kɛnɛya kɔ ani kɛnɛya kunnafoniyaw ani kunnafoniya ɲumanw diɲɛlatigɛ taabolo kan walasa e bɛ se ka sijan sɔrɔ cogo min na. O kama samedi o samedi i k'i labɛn video kura o bɛ bɔ walasa k'e la kunnafoniya. I kana ɲina samedi natɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ n'a sɔrɔ ɲininkali b'i bolo fana i k'o fɔ n ye commentaire la n'i ka ɲininkali jaabi walima n'i ma min faamuya fana i b'o fɔ n ye n bɛ se k'o ɲɛfɔ i ye walasa i k'a faamuya halisa. N b'a dɔn e ye kunnafoniya caman sɔrɔ i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ.